Nara marabolo kɔnɔna na, yɛrɛmarakafo min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma Ɲamana, kɛrɛnkɛrɛnya la Murujan, ka kɛɲɛ ni sibiridon marisi kalo tile 4 san 2023, nɛgɛ kaɲa 17 waati, siraba kasara dɔ kɛra Muruja donda la min kɛra sababu ye ka maa 2 bɔnɛ a ni na, maa 22 k'olu jogi. Alu Tarawele ni ale ye kunnafonidila ye ka bɔ Ɲamana, ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye nin siraba kasara in kan. Sibiri ka kɛɲɛ ni marisi kalo ale tile 4 ye, Madina Kakoro ale sugujɔ mɔbili minnu bɛ yen, u b'a fɔ sotarama minnu ma ko 35, ale ye sirabaga kasara sɔrɔ. Min ye muso 2 ye, olu ni tora a la. Maa minnu bɛ yen n'olu joginna, o kɛra maa 10 ye. Minnu ka jogini juguyara kosɛbɛ, a bɛ fɔ minnu ma ko blessé grave, o kɛra maa 12 ye. Donc accident in kɔni kɛra Murujan yɛrɛ donda la. Nin siraba kasara in kunnafoni sɔrɔlen a nɔgɔnin na, Ɲamana yɛrɛmarakafo ɲɛmaa Zumana Jara ale wulikajɔ kɛ ka se a kɛnɛ kan walasa ka se ka taa dɛmɛ don maaw ma. A sɔrɔla min fɛ, a bɛ ɲɛfɔli k'an ye o ko kan. Depuis a fɔra dɔrɔn 17 heures moins ka fɔ accident kɛra dɔrɔn, sisan an taara kɛnɛ kan yen. An tora yen fo 19 heures. Nka an ye min jateminɛ, mobili c'est vrai que an y'a ɲininka ko baara di arraché la. Donc ni baara arraché la, direction tɛ baara kɛ tuguni. Min kɛ ka sɔrɔ mobili ma bin, a bɛ nana à peu près 200 mètres bɔ, a bɛ ka mètre fara bi ka taa renversé pont kɔnɔ. Muso 2 in, Ala y'a kɛ u kɔni an y'a mobili dabila u yɛrɛ dara, an y'a fɛɛrɛ kɛ mobili in jukɔrɔ. Bon, blessé ninnu caman kun bɛ a y'u caman rejeté, kɔni ma tɛmɛ. 2 min bɛ jukɔrɔ kɔni ma bɔ, ko an ka muso 2, kelen ye madame Sugula ni kelen ye Jalo ye. Ka kɛ nin sirabakan kasara in ye, yɛrɛmarakafo ɲɛmaa a ye wele bila bolifɛnbolilaw bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ siraba in matarafa la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na. Adamaden, i bɛ baara ba la, i b'a kɛ ni dusuma ni hakili sigi ye. Et puis mobili b'i kun, mobili minnu fana don, mobili garantilenbaw tɛ, kasi sannenw de don, mobili kuraw tɛ. Donc a bɛ ya déontologie des chauffeurs i ka respecter. Ni une fois i kɔni yɛrɛ donna dugu kɔnɔ dɔrɔn, f'a ni bon, i ka mobili hali n'i bɛ saba yɛrɛ fana kan, mɔgɔw b'i ko an ye, an ye bagan ɲɔgɔn ni mɔgɔw de ye, bagan yɛrɛ bɛ se ka bila i ɲɛ yɛrɛ. Donc mais i ka taa dɔɔnin dɔɔnin, i ka taa hakili sigi la quoi. N'i taara hakili sigi la, a ka ca Ala fɛ, ko dɔ bɛ na a kɔnɔ, i bɛ se ka i yɛrɛ bɔ a la. Mais n'i bɛ danaya boli dɔ la ka n'i yɛrɛ sɛgɛn, i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a la. Ka dɔn k'a fɔ tilema mana se kaban, Nara sira kan kasaraw de bɛ caya kosɛbɛ, ka sababu kɛ jiboli sira kɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen bɛ fa cɛncɛn na, wa sira baaraw yɛrɛ fana yɔrɔ caman ta jɔlen don ka sababu kɛ lakanabaliya ye. Modibo Keyita, VOA Banbara, ka bɔ Nara.